O bɛ mɔgɔw nisɔndiya kosɛbɛ. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ kɛnɛ kan a bɛɛ Siyamala ka kalanden kalandendenw ye. An fa de ye Buye Buye alhamdulilayi Ala y'a sɔn bonya caman na. Bonya dɔ ye jumɛn Ala ye si d'a ma san 80 ni kɔ. Buye tɛ se ka déplacer bilen ka taa fan bɛɛ. Ɔ n'an y'a denw ye a nɔ la k'a ladege walahi o de bɛ kalanden bɛɛ lajɛlen hakili sigi. San o san an bɛ na yan n'an bɛ sirifuw y'an cɛ la walahi an tɛ na yan karamɔgɔ Lasana denw kama koyi. An bɛna karamɔgɔ Lasana yɛrɛ de kama Siyamala Mawula. Hayidara. N'an nana o kɛnɛ kan mun bɛ wajibi an kan an ka kɛ ni ladabu ni basigi ye. Siyamala kalanden bɛɛ lajɛlen ladabulen don. Anw de bɛ an karamɔgɔw la tɛmɛ an cɛ la maa si t'a bolo maga la. Siga t'o la. Diɲɛ karamɔgɔw olu tɛ mɔgɔw cɛla n'u m'u sama sama f'u ka finiw fara ka b'u la. Mɛ anw karamɔgɔ ba si jate fana ka i bolo maga la n'a ma diya ye. O ye Ala ka bonya de ye. O tɛ maa si bolo. A ye mankan da, a ye mankan da. A ye mankan da. O tɛ maa min ye, o tɛ maa fitinin ye. Siyamala bɛnna Mali de ma. Siyamala de Mali ta, diɲɛ bɛɛ de ta Siyamala ye. Fɛn min diɲɛ bɛ taa n'o bɛnna o ma n'aw ma se k'o valeur dɔn. Fo mɔgɔ wɛrɛ y'o valeur n'o ye tubabu ye, tubabu ye kafiriw de ye. Mɛ kafiri ninnu mun don, kafiri kegumanw don. Diɲɛ bɛɛ dan n'u ka kegunya de ye. Olu de Siyamala minɛ ka taa n'a ye. N'i ko ko k'i ka waso ko ye ko tubabu de kafiriw de Siyamala ye. Kafiriw mago b'a la ka tɛmɛ aw silamɛw kan. Silamɛw ka jɔ u jɔyɔrɔ la. Siyamala den min b'an bolo n'o ye Buye ye. An b'an kali Ala la an b'a ka kalanden de kaburu kunna yan. Bilahi jamana in ko bɛɛ lajɛlen bɛ laban ale ta in de la. Mun tɛmɛna a ye mun fɔ o ye o kɛra. Minnu nana yan'u ka na a ye mun f'u ye ko bɛ kɛ u ma jɛn n'a ye u bɛ mun san la a bɛɛ bɛ tila ka d'a ma a b'a ka ta ye. Walahi o bɛ kɛ. Ala de y'a d'a ma o. Ala de fɛn di maa si ma k'a minɛ a la. Ala ye mun d'a ma o tɛ mɔgɔ bolo bilen. An bɛ mun kɛ sisan anw m'an gulo ale la de. Yasa an yɛrɛ bɛ Ala lasɔrɔ o de y'an se yan o. An kelen o kelen bɛ an nana karamɔgɔ Lasana a ye baara de kɛ Siyamala Mawula ka tarika kɔnɔ. A y'o baara mun kɛ Mali bɛɛ ko Cheikh Ismail bɛɛ jɛnna ko a bɛ kuranɛ dɔn. Karamɔgɔ Lasana de y'a kalan o. O cɛba minnu bɛ e b'olu ɲɔgɔn jɔnw wɛrɛ bolo. O ɲɔgɔn tɛ maa bolo. N'i taara Bananba Mula Dirisi kɔrɔba Mula o ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ bolo. N'i nana Barawuli a karamɔgɔ Lasana o ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ bolo. N'i taara Tuba karamɔgɔ Mahazu Sila o ɲɔgɔn tɛ maa bolo. N'i taara Bɔrɔ Kamisara o ɲɔgɔn tɛ Mahazu Sila o ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ bolo. Amadu Sila ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ bolo. Aw bɛ ɲɛbɔ mun fɛ? Ne bɛ nin kuma kelen fɔ san o san. N'an ka wasa d'an karamɔgɔ la. Ala ye fɛn bɛɛ d'a ma n'a kun ye ka diɲɛlatigɛ to diɲɛlatigɛlen don ka ban o. O ma min d'a ma tin fili ila ala la rizikuha. Sira ɲuman sɔrɔ sira jɛlen sira ɲuman jɛlen k'a sɔrɔ Siyamala Mawula ka sira de. O de Ala de y'o d'an ma. An bɛ ɲɛbɔ mun fɛ bilen? Foyi. Fɛn o fɛn fɔ an tulo t'a la. O de la kasidala b'a fɔ ko anw ɲɛ tɛ foyi la tuguni an tulo tɛ foyi la Siyamala. Siyamala mana mun fɔ an tulo b'o de la. Alifatiya siɲɛ 4. Ka sɔli Ala kɛra ka siɲɛ 11 kulu Alahu siɲɛ 11 ni Buye ka duwawu dilen nin ko duwawu hayiri ko hɛrɛ duwawu an ka kɛ an ka duwawu kɛ ɲɔgɔn ye minnu bɔra ye san wɛrɛ cɛ an bɛɛ tɛna b'o kalama hali n'o bɛɛ la o an bɛ hami fɔ karamɔgɔ Lasana de ayi an mana min fɔ karamɔgɔ Lasana an bɛna min fɔ Siyamala a k'a fɔ a mɔkɛ ye an bɛna min fɔ karamɔgɔ Lasana karamɔgɔ Lasana fo Siyamala ye a k'a fɔ a mɔkɛ n'o ye Muhamadu Rasululayi sallallahu alaihi wasallam a k'a fɔ Ala ye Ala ka mɔgɔw dilan diɲɛ mɔgɔ diɲɛ laban mɔgɔ bɛɛ mɔgɔ wari de la Ala ka wari d'a ma ni kɛnɛya Ala ka dɔnni nafa d'a ma an bɛ dugawu kɛ inshallah sirifu bɛ yan dugawu tigi y'olu de ye Ala k'an bɛn sababa ma san wɛrɛ bi ɲɔgɔn Ala k'a jira an na Ala k'a barika ye sallallahu alaihi wasallam. Dramé kuma ɲɛna. Kari faye Badara Bakara faye Bakar Sibita ay mangan da ko A ye kuma nɔgɔya, a ye kuma nɔgɔya. Al-Fatiha siɲɛ 4 kulu Alahu siɲɛ 11. Al-Fatiha siɲɛ 4 Al-Fatiha siɲɛ 4 kulu wallahu 11 kulu wallahu siɲɛ 11 ka soli kira ka 11 ka soli kira ka 11 ni min bɛ salatul Fatiha dɔn i k'o de fɔ o de ye fisamanti ye wali min da ni min t'o la seli bɛ se seli wɛrɛ min na i k'o kɛ a y'a fɔ k'a dafa. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم غير دون جواتي الحمد لله رب الله تمر لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل اللهم صل. A kuma nɔgɔya, a kuma nɔgɔya, sabali. An bɛɛ lagoye kelen ye, a sabali, an ka dugawu kɛ. Dugawu de b'an bɛɛ nafa yan bi. An ka dugawu kɛ. لا طلع بلو أما هو كفر. الفاتحة. Mi. Fatiha. Amin. Amin. آمين. آمين. الفاتحة. آمين. آمين آمين. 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 آمين آمين آمين. الفاتحة. آمين. آمين الله يا ربي آمين آمين. آمين. آمين الله يا ربي آمين آمين. الفاتحة. الفاتحة. آمين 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 الله يا ربي آمين آمين آمين. الفاتحة. آمين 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 الله يا ربي آمين آمين الله يا ربي آمين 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 الله يا ربي آمين آمين آمين. K'an bɛɛ bɛna Fatiha kalan ɲɔgɔn fɛ. Ne ko k'an bɛ jɛ ka Fatiha kalan ɲɔgɔn fɛ. Ko ka Salatul Fatihi kɛ ko k'a datugu. Bɛɛ k'i ka ŋaniya siri. Ŋaniya minnu ni dugawu minnu kɛ an b'a ɲini Ala de fɛ. An bɛ bɛɛ lajɛlen na. N'i y'a ye an bɛ wuli ka sɛgɛrɛ. K'an bɛɛ bɛ Al-Fatiha kalan ɲɔgɔn fɛ. N'u ka ɲɛnamaya bɛɛ de kɛ. An bɛna daminɛ. Karamɔgɔya sera wage ka bange na. Hali maa min m'a ye i y'a tɔgɔ mɛn. Ni i donna ka foli kɛ n'a y'a kɔrɔta k'i lajɛ siɲɛ kelen k'i lamɛn k'a kun jigin fo ka jigin n'a ɲɛ N'i donna ka foli kɛ siɲɛ kelen n'a y'a kun kɔrɔta k'i lajɛ n'a y'a kun jigin n'a y'a kun jigin n'a ɲɛ tɛ bilen fo k'i ta. Ala ni ala ɲɛ sira Ala ni ala ɲɛ sira ɲɛ bolo. Ala ka majigin Ani majigin bolo. Ala ka sabali Ala ka sabali bolo. Ala ka ala dɔn bolo. Ala ka ala dɔn bolo. N'i y'a kɛ ala ye. N'i y'a kɛ ala ye. Ala b'a Ala b'a wari tɛ nin jama in sɔrɔ. O de ye nin jama in sɔrɔ man nin k'ala Sanu tɛ nin ɲɛ. jama in Amin. sɔrɔ. A ko ala dɔn de ye nin jama in Ko sɔrɔ. sanu tɛ nin jama sɔrɔ wari tɛ nin jama sɔrɔ. An bɛ kuma kelen kɛ ka kuma Ko datugu. kuma kelen bɛ ka kuma in datugu. K'a dɔn k'a fɔ Khalifa bɔra ka kuma dɔ fɔ Ko ne sisan. bɔra ka kuma dɔ fɔ sisan ni Khalifa. Kuma in Ko kuma in a dafalen don. k'a dafalen don. Fɛn t'a jɛ. Ko fɛn t'a jɛ. Kalandenkɔrɔba dɔ ye baro dɔ fɔ an ye. Ko kalandenkɔrɔba dɔ baro dɔ fɔ u ɲɛna. K'a fɔ karamɔgɔ Lasana Wage. Karamɔgɔ Lasana Wage. Don dɔ la dɔ ko a bɛ taa hiji. Ko don dɔ la dɔ ko k'a bɛ taa hiji la. A b'a fɔ karamɔgɔ Lasana Wage. A y'a fɔ karamɔgɔ Lasana Wage ye. A k'a ma. A ko o tigi ma. N bɛ dugawu k'i ye. N bɛ dugawu k'i ye. Nka n'i bɛ ne ka kuma lamɛn. Nka n'i bɛ ne ka kuma lamɛn. I ka hiji wari ta i ka taa di ko laban bɛ dugu. Amin amin amin. I b'i ka hiji wari ta. I ka taa i ka di kutubu laban bɛ dugukolo sanfɛ siɲɛ wɛrɛ an b'a f'u la a bɛ nɔrɔ. I ka wari in d'u ma a ka dugawu k'i ye. K'a ka dugawu k'i ye. Ko hɛrɛ ka bon i ka makan ta ye. Ko hɛrɛ ka bon i kan ni makan taga ye. Kuma in fɔra kalanden min ɲɛna. Kuma in fɔra kalanden min ɲɛna. Ale yɛrɛ de bɛ ka nin lakali. Ale de bɛ ka nin lakali. Kuma in kɔni bonyana ale hakili ma. A bonyana hakili ma. Nka a ma fɛn fɔ. A ma fɛn fɔ. Su kolen. Su kolen. A ye mɔgɔ bila ka kalanden wele. A ye mɔgɔ bila ka kalanden wele ne karamɔgɔ Lasana ye. A nana sigi. Kalanden in sigira. A ko ala seliji b'i la, a ko k'a tun bɛ sunɔgɔ la. A ko seliji b'i la, ko ayi, ko n tun bɛ sunɔgɔ la. Ko taa seliji ta ka na. A ko ne ma taa seliji ta i ka na. Seliji ta ka na. Seliji ta a nana. A b'i sigi k'i ɲɛsin kɔrɔn ma. A ko k'i sigi ɲɛsin kɔrɔn ma. A y'a ɲɛsin kɔrɔn ma. A y'a ɲɛsin kɔrɔn ma. Wagati sera a ɲɛ b'a la alikaba bɛ ka nalen. Waati sera cɛ yɛrɛ ɲɛ b'a la alikaba bɛ ka nalen. A nana salamu de kɔrɔ Lasana Wage. A nana salamu de karamɔgɔ Lasana Wage. A ye kuma lamɛn. A y'a dabu sa, a y'a dabu. A ko i yɛlɛma i ka alikaba tatɔla lajɛ. A y'a tatɔ lajɛ. Alikaba tatɔla lajɛ. A y'a ye alikaba taara a bɛ ka sama la ka du tabafu. A ɲɛ b'a la alikaba bɛ ka taa a bɛ ka sama la ka du tabafu. A ko ale ye nin ye wa? A ko ale ye nin ye wa? A ko a ye nin ye. A ko n ye nin ye. A ko kuma na. A ko kuma. Maa bɛ wuli ka fɛn min sɛgɛrɛ. Maa bɛ wuli ka fɛn min sɛgɛrɛ. Ani fɛn min bɛ wuli ka fɛn min sɛgɛrɛ. Ani fɛn min wuli ka fɛn min sɛgɛrɛ. A ko ala jumɛn de ka bon? A ko jumɛn ka bon, jumɛn ka fisa? A ko i bɛ wuli ka min sɛgɛrɛ o de ka bon. I bɛ mun wuli ka mun sɛgɛrɛ o de ka fisa. Pour que k'i ka kuma in dafa. K'i ka kuma dafa. Samala ye nin cɛba minnu sɔrɔ. A ye cɛba minnu sɔrɔ. U yɛrɛ dugu o dugu la. U yɛrɛ dugu o dugu la. U yɛrɛ bɛɛ ni hadamadenya ni Ala ko ni nɔrɔ cɛ. U yɛrɛ bɛɛ ni Ala ko ani hadamadenya ni nɔrɔ cɛ. Maa min bɛ se k'i sanga u ma. Maa si t'o dugu la, maa min bɛ se k'i sanga u ma. O ɲɔgɔn tɛ na o dugu la bilen fɛnɛ. Ala y'o cɛba cɛbaw di cɛ min ma. Ala y'o cɛba di cɛ min ma. Maa min y'o sɔrɔ k'o k'i ka ɲɛmɔgɔ ye. Maa min y'o sɔrɔ k'o kɛ ɲɛmɔgɔ ye. Ala y'i wasa diɲɛ na, Ala y'i wasa lahara. Ala y'i wasa diɲɛ na. Y'a mɛn nin dugu in ka di. Y'a mɛn dugu in ka di. I jatigila de ka di. Jatigila de ka di. N'o tɛ dɔ b'o dugu la. Dɔ b'o dugu la. N'i ye pase k'a kun. N'i ye pase k'a kun. A tɛ si. A tɛ si o dugu la. An ye jatigila min sɔrɔ. An ye jatigila min sɔrɔ. An b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an wasa n'a ye diɲɛ na. Ami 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 ami. Ala k'an wasa n'a ye. Ami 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 ami. Ne yɛrɛ ye san 6 kɛ kalan na Barawuli yan. K'ale yɛrɛ serikɛ ye, ale ye san 6 kɛ karamɔgɔ la. Karamɔgɔ sigilen n'o ye Simami. An ma foyi sɔrɔ ni bonya tɛ. An ma foyi sɔrɔ. Amin Allah ya Rabbi. Ma foyi sɔrɔ ni karama tɛ. Amin. A n'a balima bɛɛ. Mais bi n'anw nana yan. Ni olu nana yan. Bonya min b'anw kan yan. Bonya min b'anw kan yan. I bɛ n'a fɔ an ma kalan kɛ yan. A ko k'u ma kalan kɛ yan.